Ame aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a jira aw la k'a fɔ ko nin bamanankan kunnafoni wagati selen wala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani a kokan kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ni o kuma selen wa aw danga na kunnafoni daminɛw la an b'an kunda Cameroun jamana kan fɛn min ye Cameroun jamana kɔnɔna na masakɛ ɲɛmaakɔrɔ Cameroun jamana ɲɛmaakɔrɔ a ka sigili baaraw bɛ sen na min ni a mankanw sen fɛ maa 48 olu bɔnɛna u niw la ka sababu kɛ nisɔngoya taama dɔw ye an ka janga ɲɛmadɔli kɛ sɔrɔlenw fɛ Cameroun jamana kɔnɔ ɲugu wulilen ni ɲagaɲaga ye ka sababu kɛ jamana ɲɛmaasigi kalata komangaw ye jamana ɲɛmaasigi min ni o ye sebagaya di jamana ɲɛmaakɔrɔ Paul Biya ma a ka yɛrɛ nɔna bila fanga la kokura a ma ja jamana kɔnɔden caman ye o de kama nisɔngoya jiraw bɛ sen na ka bɔ ka dugu bolon furancɛw minɛ jamana kɔnɔdenw ni finitigilakaw bɛ ka kari ɲɔgɔn na nisɔngoya jira ninnu senfɛ a bɛ taa se maa 48 ma minnu ni olu bɔnɛna u niw na jamana kɔnɔdenw de b'a la ka bɔ ka dugu bolon furancɛw minɛ k'u ka nisɔngoya jira Paul Biya ka yɛrɛ nɔna bila la ka sanga ni jamana ɲɛmaasigi kalata jaabi bɔlenw ye ka bin wasa ka jama yɛrɛkɛ ni ka dugu suma lakanabaw donna jama la k'u bɛ yɛrɛkɛli kɛ o de senfɛ u ni nisɔngoya jiralaw ma ɲa la wa kunnafoni caman de y'a jira k'a fɔ Cameroun jamana lakanabaw ye kisɛ ci jamana kɔnɔdenw kan polisiya ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin jama ma ka don jama tu la k'a yɛrɛkɛ o de kɛra sababu ye maa 48 olu bɔnɛna u niw na ni ka jamana kɔnɔden caman wɛrɛw jogi mataraki ani bere walondaw u fana kɛra sababu ye ka dɔw nin to a da fɛ jamana faamaw yɛrɛ ma dantigɛli kɛ fɔlɔ nisɔngoya jirala sabagatɔ ninnu kan maa caman de bɛ ka jalaki bi jamana ɲɛmaa Paul Biya kan k'a fɔ kalata in ma kɛ kalata jɛlen jolen basigilen bari sabu ka da ka namara ni yurugu caman de kɛra kɔnɔ ka karatuw kɛ walasa a bɛ se ka jaabi daja a yɛrɛ la ka to jamana ɲɛmaaya golo kan o namara kɔdan de kɛra fanga sinamatɔnw na wasa a b'a ka fanga makaran l'Amérique jamana wasaden sénateur dɔ y'i dantigɛ Cameroun jamana ɲɛmaasigi kalata ko kun kan min senfɛ a b'a jira k'a fɔ ko namara bolo ma ko jamana ɲɛmaa Paul Biya sera ka Amérique jamana kɔnɔden dɔw nɛgɛ ka taa a kanu na wasa jamana ɲɛmaaya in sebagaya ka sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ États-Unis jamana yɛrɛ tɛ Cameroun jamana teri jamana ye u ma jɛjɛ ɲɔgɔnya la nka a bɛra ta ko a ko bɛ ɲini kana kɛ degun ye ani gɛlɛya ye sɔrɔko binakun kan ani lakanako binakun kan ka ɲɛsin l'Amérique jamana den dɔw ma o kuma na wasaden y'a jira k'a fɔ ko in kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na san'a ka taa ka dangɛ Paul Biya ye sebagaya sɔrɔ jamana ɲɛmaasigi kalata senfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen de ka sanga ni jaabiw bɔlen ka bin 100 sarada la sara 53 kɔri 66 ani fanga sinamatɔ min kun gasanen no ɲɔgɔn na a y'o fili ni yɔrɔ jan ye n'o ye Isa Ciroma Bakari ye o ka sɔrɔta ma tɛmɛ sara 35 kɔri 19 ka 100 sara la Isa Ciroma Bakari ale tun ye gouvernement kɔnɔ babu sentigi ye a y'a jɔyɔrɔ bila ka bɔ gouvernement kɔnɔ juin kalo tɛmɛnen wasa bɛ se k'i kamo ka kɛ cɛbo ye ka Cameroun jamana ɲɛmɔgɔya ɲini sani jaabi kun labanw yɛrɛ ka bɔ Isa Ciroma Bakari ale yɛrɛ tun bolo a kɛra jamana ɲɛmaa ye ka ban a tun ye a ka nisɔndiyaw da kɛnɛ kan ka ban ko jamana ɲɛmaaya sebagaya ta ye nka an bɛ bala min na jaabi bɔlenw olu y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye Paul Biya ye min bɛna a yɛrɛ nɔna bila fanga la jamana ɲɛmaa Paul Biya a bɛ golo kan kabiri ni san 1985 nin bɛna kɛ a ka mandat 8nan de ka to ɲɔgɔn na. N'an bɔra Cameroun jamana kɔnɔ an b'an sɛnsɛn ka don Tanzanikaw fana fɛ fanga sinamatɔ min o ye parti Chadema ye a ye jalakili kɛ ka ɲɛsin lakana tigilamaw ma maa dɔw ka saya la minnu ni olu bɔnɛna u ni la kalata mankanw senfɛ an ka jango sɔrɔlen tɔw fana ɲamada. Tanzania jamana kɔnɔ jamana fanga sinamatɔnw ka sekasi don parti Chadema kɛlen do ka jalaki bin Tanzania jamana lakanabaw kan k'u y'u dogo ka buna adamadennin dɔw su la tunu u ye minnu bɔnɛ u niw na ka sababu kɛ kalata ko mankanw ye a bɛ taa se maa 800 ma minnu ni olu nin tora ka sababu kɛ kalata nisɔngoya jira bɔliw ye jamana ɲɛmaa Samiya Suluhu Hassan ale ka yɛrɛ nɔna bila min kɛra fanga la ni 100 sarada la sebagaya sɔrɔla ni kuru 97 ye a ma kɛ fanga sinamatɔnw ka fɛn kanunen ye wa fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ u tɛ kalata in yɛrɛ lakodɔn kalata ye jango ka jɛn n'a jaabi ye fanga sinamatɔn jɛkulu Chadema ka fara u nɔfɛ jamaw kan u bɔ kan ka dugu bolon furancɛw minɛ o de ye ko u tɛ Samiya Suluhu Hassan lakodɔn jamana ɲɛmaa ye ko ni maa da kan ka don Tanzania jamana ɲɛtaako la k'a fɔ sini ɲuman bɛ Tanzania jamana ye politiki ko binakun kan o kuma k'o tɛ taa yɛlɛma yɛrɛ de ko yɛlɛma yɛrɛ de kan ka kɛ ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan kalata ko binakun kan min bɛ kɛ sababu ye Tanzania jamana bɛ se ka u yɛrɛ ni dungɔ mɔgɔw sigi minnu bɛna u mara
nga sani o cɛ fanga sinamaton jɛkulu parti Chadema u ko kiri ka tigɛ kalata ko mankan senfɛ lakanabaw ye jamana kɔnɔdenw minnu bɔnɛ u niw na ka tila k'olu siw dogo karo gɛlɛya ni ningɛlɛya sababu la ko fo tiɲɛ ka bange de a kiri ka tigɛ parti Chadema y'a laɲini diɲɛ seligina ni binakun kan enquêtew baara ka nun don wasa ko in kana nata toti a ko masiba ni karo gɛlɛya wale min dara jamana kɔnɔdenw kan ka sababu kɛ u bɔli ye k'u b'u ka nisɔngoya jira kalata jaabi bɔlen kɔsɔn n'o taara kɛ ninbon ye o kumana ko maa minnu kɛra sababu ye ka mugu dayɛlɛn ka ɲɛsin Tanzani ka denw ban ka caman bɔnɛ u niw na tile 6 laban ninnu kɔnɔ ko fo a tigiw ka dɔn de tɛgɛ ka kala u ka kan ni min y'o ka kɛ weleweleda kɛra ka ɲɛsin diɲɛ seligina ni kiritigɛ soba Cour pénale internationale CPI ma ko a k'a jɔ a jɔyɔrɔ la ko ni jamana fanga b'a fɛ bɛn ka kɛ fɔ la o kuma na jamana ɲɛmaasigi kalata min kɔni kɛlen filɛ nin ye u ti jɛ n'a jaabi ye fo jamana ɲɛmaasigi kalata kura de ka boloda wasa da ka don sigi ka fɔ kuma la min bɛna kɛ sababu ye Tanzani ka den ma u yɛrɛ k'u nin dungo jamana ɲɛmaasigi min bɛna u mara diɲɛ seligina ni tɔnba Nations Unies a bɛna fɔ komi a ye wele jaabi bari sabu ka d'a kan a ye sɛgɛsɛgɛli baara dɔw nun don wasa ko in tiɲɛ ka se ka bange karo gɛlɛya ani dansago waliya ani buna adamadenya buruja waliya min taara ka Tanzani ka denw sɛgɛrɛ kalata kɔ mankan murutili senfɛ a ko tiɲɛ ka sidɔn ama kunda Kongo RDC ka ye jamana kɔnɔ M23 jɛkulu ye kunnafoni min b'a jira k'a fɔ fɛn min ye kiriko ɲɛdɔnba maa 778 olu taara u fɛ baaraw la ka se ka bolofaraw sɔrɔ u yɛrɛ la kiriko binakun kanana an ka jango fana ɲamada Kongo RDC jamana kɔnɔ M23 mamurutili jɛkulu min ni Rwanda jamana ka dɛmɛ bi a ye u ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ magistrat kura 778 kiri jalatigɛbagaw k'u ye o magistraw de ta baara la Kongo RDC jamana tilebiyan fanfɛ ni kiri jalatigɛbaga minnu ni olu tale filɛ nin ye baara la mamurutili jɛkulu M23 fɛ a kun de ye ka se ka kiri bolo fara kura wɛrɛ bɔ u yɛrɛw ye Nord Kivu mara la min kiriw jala bɛ natigɛ ka sanga ni M23 mamurutili jɛkulu ka sariyaw ye mamurutili jɛkulu in ka fɔla a ko a ka kiri jalatigɛba ninnu ni o ye magistraw ye minnu bolo donnen kura filɛ nin ye u ka cɛw la k'u ka tali kɛra ka sanga ni sugantili baara sen dɔw ye o sugantilen kɔfɛ kunnafoni bɔra ka bin ka magistrat ninnu tɔgɔ cari ka bɛn ntɛnɛn su ma Goma kɔnɔ Kongo RDC jamana gouvernement kɔni y'a ka nisɔngoya jira ka sanga ni waliya in ye nka M23 mamurutili jɛkulu u t'a fɛ k'u bolo jigin u ka baara in na kiri senkura min ni jamana yɛrɛ ka kiri bulon tɛ kelen ye u b'a fɛ k'o de sigi sen kan u ka mara kɔnɔ ka ɲɛsin Kongo RDC kadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nord Kivu mara bolo fɛ M23 mamurutili jɛkulu ka fɔ la a ko ka sanga ni jamana sariya sunba sariyakisɛw yɛrɛ ye k'a man kan kiri ka kumaniya jamana kɔnɔdenw ma o de ye olu bila kiri bulon sigini na sen kan ka magistraw ta wasa kiriko ka sigi sen jɔlen kan min kan ka jo o ka jo min kan ka jalaki o ka jalaki mamurutili jɛkulu M23 ka ni magistrat kura tali ninnu a bɛ don baara sen dɔ de kɔnɔna na u kɛn bɛ ka baara kura min boloda ka ɲɛsin kiriko ma n'u y'o kunnafoni da kalo tɛmɛnen mara minnu ni olu bɛ M23 mamurutili jɛkulu ka bolo kan bi Kongo RDC kɔnɔna na olu kiriko de bɛna na jalatigɛ magistrat kura talen ninnu fɛ magistrat kura minnu ni olu bolo donnen filɛ nin ye u ka baara la M23 mamurutili jɛkulu ka bolo kan kabini ni Goma dugu mara yɛlɛmana M23 mamurutili jɛkulu ka bolo kan janvier kalo tɛmɛnen Goma ka de miliyɔn 200 u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na kiriko binakun kan bawo n'a ma ɲɛ k'a fɔ ye mara bɔsira jamana la jamana ka kiri tɛ yen bilen o de kama u ye fɛɛrɛ tigɛ ni ko u yɛrɛ ka magistraw ta minnu bolo bɛna na don cɛw la u ka mara minɛnenw kɔnɔ n'an bɔra Kongo RDC an b'a kunda Sudan jamana kan fɛn min ye Qatar masakɛ ye ale fana bɛ bɛn ɲini na cogoya min na Sudan jamana mankanw ka se ka nɔgɔya mankan min a bɛ senna a bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn bi ni a kɛmɛ sababu ye ka bɛnbaliya sinsin jamana in kɔnɔ an ka jango sɔrɔlenw fana seereya Qatar masakɛ ye weleweleda kɛ ka bɛn araba ma k'a laɲini mankan ka se ka mada Sudan kɔnɔna na Sudan jamana min bɛ kɛlɛ degun kɔnɔna na an b'o san 2 la Tamim bin Mohamed Al Thani kɛlɛ in masiba a n'a kɔlɔlɔw min waleya cɛjuguw bolodara force de soutien rapide mamurutili jɛkulu fɛ El Fazer kɛrɛnkɛrɛnnenya la Darfur mara la a ye hakilijigi kɛ o kɛlɛ kɔlɔlɔ juguw la force de soutien rapide mamurutili jɛkulu u sababu ye maa hakɛya minnu bɔnɛ u niw na a ka ca maa 450 ye dɔgɔtɔrɔso dɔ kɔnɔ ka jamana kɔnɔdenw nanamasumalenw bɔnɛ u niw na minnu m'a min u m'a bɔn wasa ka se ka dugu mara minɛ a kɛra kininkini ye o de kama karo gɛlɛya ni dansago waliya in kɔnna
Qatar masakɛ fɛ n'a y'a ɲini ka weleweleda kɛ fɛɛrɛ teliman ka ɲini Sudan jamana ka gɛlɛya la kɛlɛw bɛ se ka bila cogo min jamana kɔnɔdenw ka se ka lafiya. A ko Sudan jamana bi waati min na bi ko bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya in sidɔn bari sabu ka da kan karo gɛlɛya ani buna adamadenya buruja waliya ni joli bɔn minnu bɛ ka kɛ ko kɛnɛkan kow don. A ko waati sera fu ka se ka siri kɛlɛ in danna politiki sira kura ka bange wasa kelenya o sira bɛ minɛ Sudan ka denw fɛ u ka yɛrɛ ta ka se ka sabati Sudan jamana dugukolo ka fara ɲɔgɔn kan. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies secrétaire général a ye Qatar masakɛ ka kuma sɔn ji la k'a yira k'a fɔ u bɛɛ bɛ hakilina kelen kan ko waati sera mugujugu kun kan ka da Sudan kɔnɔ. Antonio Guterres ka kɔrɔfɔ y'o ye ka weleweleda kɛ k'a ɲini kɛlɛ ka bila. A ko kabiri ni mamurutilen jɛkulu force de soutien rapide ye El Fazer mara minɛ k'a kɛra kinikini ye jamana kɔnɔdenw bolo bari sabu ka da kan kɔngɔ ni minɔgɔ bɛ ɲini kana jamana kɔnɔdenw faga. Sudan jamana bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna na kabiri ni san 2023 avril kalo la ni Sudan jamana sɔrasiya ani force de soutien rapide mamurutilen jɛkulu karila ɲɔgɔn na u bɛ mankan na fo ka se bi ma. Kɛlɛ in yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka dadigi kɛ buna adamadenya yɛrɛ la bari kɛlɛ yɛrɛ jatigɛ kɔfɛ kɔngɔjugu donna Sudan kan. Ni ne ye kunnafoniw ye bi aw garisigɛ donna mun na a b'a jira aw la k'a fɔ ko nin fana bɛ dan sɛgɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye aw ni ce aw ka ɲamadaliw la a k'an bɛn waati n'ala ma an ka jɔnya jɔ an na.